Biye jengalo kile mugani konoto ye aw bisimila yi an ka kɛnɛya kɛnɛ kan ayiwa bi kunnafoni min b'an bolo o de ka fɔ Mali la yirala ka fɔ ko dɔgɔtɔrɔso caman bɛ an fɛ yen nɔ ko olu kɔni tɛ sariya kɔnɔ ayiwa kibaruya mun sera ma ko ɲɛ la olu y'a yirana ka fɔ ko min ye vérificateur ka sɛbɛn kɔnɔna la n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka jamana kow kunna ayiwa a yirala ka fɔ ko san 2020 ani san 2021 kɔnɔna la ko kɛnɛyaso caman b'an fɛ yen nɔ ko olu dayɛlɛnnen don ko o ma dayɛlɛ sariya kɔni kɔnɔna la wa caman fana bɛ yen nɔ ko dayɛlɛni sɛbɛn yɛrɛ kɔni t'u bolo ayiwa o sɛbɛn in kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko n'an y'a ta k'a lajɛ ko dɔgɔtɔrɔso 109 ani kɔ la a yirala ka fɔ ko 600 kɔni ɲɔgɔnna ko bɛ yen nɔ olu dayɛlɛnnen tɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye ka fɔ ko n'an y'a ta k'a lajɛ 100 sarala o 100 sarala i n'a sɔrɔ 60 ale ni kɔ ko olu si tɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ko an ka sariya sɛbɛn dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ b'an fɛ yen kabini a mɛnna ni o bɛ yen nɔ san 1000 ale ni 991 kɔnɔna la ko o sariya sɛbɛn na a yirala ka fɔ ko maa o maa n'i bɛ fɛ ka kɛnɛyaso kɔni dayɛlɛ i kan ka taa minisiri min sigilen bɛ kɛnɛyaso kunna ko olu de kɔni kan ka sɛbɛn d'i ma walasa i ka se ka yamaruya k'a dayɛlɛ ani maa o maa n'i bɛna baara kɛ kɛnɛyaso kɔnɔna o y'a sɔrɔ kɛnɛya kalanni kɔni sɛbɛn fana b'i bolo an ka jamana kɔnɔ ayiwa ko n'o tɛ maa min bolo k'o kɔrɔ k'i ye sariya sɔsɔ ayiwa o de kun na minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya kɔni kunna ni ale ye madame Jeminatou Sangare ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ kalo 2 de di ni makofɔlen ninnu bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni ma ko u k'u ka kɛnɛyaso kɔni bila sariya kɔni kɔnɔna la ko ni maa min m'a bila sariya kɔnɔna la ko n'u wulila ka maa min nɔ minɛ ko o ni kiiri min ka kan o bɛ da u kan ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kɛnɛya kunnafoni ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la